taga ɲini ne ko ala fɛ ani ka kisi nɛma ɲini ala fɛ k'o kɛ dafɛw la sɔn hɛrɛma ye n'o ye muhamadu ye sallallahu taala wasalam. Nin ye kunnafoni ye k'a da silamɛ ɲuman bɛɛ tulo kan bamakɔ kɔnɔ a kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnena komini 6 kɔnɔna na jamiya ansaru min bɛ yirimajɔ bakɔrɔbabugu la waati o waati u bɛ wajuli labɛn silamɛya ɲɛtaa kun bɛ se ka ɲɛ cogo min na silamɛya bɛ se ka dɛmɛ cogo min na jamiya ansaru dini bakɔrɔbabugu la o ye wajuli belebeleba labɛn wajuli min kan ka kɛ le 21 janvier l'année 2023 ka bɛn sibiri don ma coyi k'a dugu jɛ karido la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 fo ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 10 la n'o ye 0 heure ye dugu tilalen wajuli belebeleba a bɛ bakɔrɔbabugu la a bɛ kɛ point final la ten coyi wajuli kɛbaga aw ye o y'a balimakɛ n'a denkɛ n'a ka garibukɛ Ali Sangare jamiya ansarudini wajulikɛla don ni ala ka jɛn ye k'a ɲini ala fɛ an karamɔgɔ a seyidi sherifu usumani madani ayidara sini kɛnɛya labanko ɲuman lafiya ala k'o di an ma bakɔrɔbabugu a yarabi ma ansaru ala ka taa ɲɛfɛ kadɔ bugu ansaru ala ka taa ɲɛfɛ mali bɛɛ lajɛlen ansaru ala k'u taa ɲɛfɛ diɲɛ bɛɛ ansaru ala ka dɛmɛ kɛ ka jidi nati ka kisi nati ala kiraba kama an karamɔgɔ kama sɔli ala mustafa karim nin dogo hele bɛɛ ka bili hakili la coyi samedi do ka dugu jɛ dimanche do la bakɔrɔbabugu point final la bɛɛ welen bɛ wajuli ba in kɛnɛ kan ni ala ka jɛn ye